Tunga lafiya ka samba flani muga ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengele soro ba maliba ali konnala biye arabai octobre kalo klitan ani kele samba flani muga ani saba aw munu ma fle sanga na ka wakati anga blolo sira kele na bela jelen ka mali kuna fon tv kata se mali kuna fon shoma ami aw fula danti folimina kuna folimina ba sika ma kono tene fuka ka si juma ni o wati sidi ayo bisimila kuna fundam ne labi an hatmace fanga jamana nyama no ye colonel Asimi Goïta ani Urusi jamana nyama no ye Vladimir Poutine ni ma fla ko ne nyon kuma nyonya ne ga jurusra o fe ni kuna funiya ale tientigiala chef suprême des armées ale fe aka bololo sra fe ni oye tuteri ayira la ka fo ko ni jamana nyama fla no nyon kuma nyonya anga jamana ni Urusi jamana ka bolo nyon ma sinsili o konala ka taka se musaka ko tasra ani la kana ani ba magaci wala tigila mo ulu keleli ola colonel Asimi Goïta ay wala nyuma donke ninka nyashin Urusi jamana nyama ale yorola abeka de minta ninga nyashin anga jamana ma kawla dunia ka fo ko nite ashin fole ni anga jamana nyama no yo colonel Asimi Goïta ani Urusi jamana nyama obe nyoko kuma nyoko ya nega juru strafe coordination des mouvements, associations et sympathisants de l'imam Mahmoud Dicko ni oye semasi uya yira ka fo u ngelo ka boli mi ni ka ale buluda juma nato octobre kalo klitan saba samba flani muga ani saba boli nkoni uye abwama ka sababu yake anga alislame ton tilamo ni ale nyama ya tume Aseid Ousmane Sherif Madani haidara bolo nu kon wula kata imam Mahmoud Dicko ale segere aka so nu nyon kuma nyonya boni kun kan kula ayira la ka fo boli nkoni abora ma ulu sababu dila commandant de la zone de défense Koura numéro 5 ani ayo colonel Seydou Nyakadouye aleni ajanyogon koni kunu octobre kalo klitan samba flani muga ani saba umbe tomoktu kaw ulu fenomeni ni mamunu be no koni fintika kawla nulu koni blalindo tomoktu kono na ola atara ninga ta bonyogonye ke uli la nyini e femi ode kata kuma nyogonya ube bara minna kaseka hakila sigi ninka onyeshin uma Air France koni mena aka panguru pani ninka odamne onga jamana o konnala octobre kalo klitan sabanata samba flani muga ani saba Air France mi yere kontun kelendo ka aka panguru nali onga jamana konnala ninka ale nyongiri kabi utukalo kilo wolonvla samba flani muga ani saba asor la famille fesa ode Niger konka fanga d'Afrique mini akera uka jamana nyamana ni oye Mohamed Bassoumi u kontunye uka panguru nali onga jamana ni Burkina Faso an Niger jamana konna ninka o sunsori mali konta obena damine juma natala kabini ayira la semasi fe ka fo ku koni mena boli ni ka oke transition ko ka civil do ni ka osigi jamana nyamaya ola ni oye imam Mahmoud Dicko ka semasi na le koni o denfaye CDM ni oye collectif pour la défense des militaires ale fana koni bora kuma sira fe ka ayira ka fo ulu koni demakasi sebe ni ka o do semasi ale jugela be chamambo ka ayira ka fo ko jamana marabago kon kale ko ka semasi koni ni ka ale chi ambe
taa bafulabekaw ulu feno bafulabe dugu caman ne be no munu ni ulu kɔni ye musomanninw ka nɛgɛkɔrɔsigi ka o dabila ni hakilina in kɔni bɔra plan Mali la n'u ye kalo caman ka o kɛ walasa ka se ka maaw n'u hakililaw ni ku ulu yira ɲɔgɔn na octobre kalo tile 9 san 2023 ni an biya sigida ka taga se gunfa sigida ma ulu kɔni bolonɔ bila sɛbɛn ni ka o kɛ ka yira ka fɔ ko min ye musomanninw ka nɛgɛkɔrɔsigi ulu kɔni tɛna kɛ fo ka taa fɔ ko min kɛra. An bɛ taa Gawo gouverneur ale ye dɔ fara u ka couvre-feu ale kuntagala kan octobre kalo tile 9 san 2023 kuma sira fɛ a y'a yira ka fɔ ko fɛn min ye couvre-feu a bɛna daminɛ octobre kalo tile 9 ka taa se fo novembre kalo tile 8 san 2023 su nɛgɛ kaɲa 22 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 6 o wagati ma kɔrɔlen ta o tun bɛ kɛ su nɛgɛ kaɲa 20 ka taa kun cɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 6 o la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nigerkaw ka jamana o kɔnɔna la Faransi kɛlɛkɛcɛ minnu kɔni tun sigilen bɛ Niger jamana kɔnɔna la olu kɔni y'u ka minɛnw cɛli daminɛ ni ka bɔ Niger jamana kɔnɔna la kabini kunu octobre kalo tile 10 san 2023 a kɔnɔna la sa a yirala ka fɔ pankuru siraw kɔni u donna pankuru kɔnɔ ni ka tagali daminɛ fɛn min ye Niger fintigilakaw ye u y'a yira ka fɔ ko Faransi fintigilakaw kɔni y'u kunda Tchad jamana o de kan. Mali kunnafoni jabarani na jabaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la a ye min sɔrɔ ni k'a da aw tulo kan hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la aw maa minnu bɛ yen nɔ ko terrain tɛ aw bolo terrain bɛ tunga lafiya bolo banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain in kelen-kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 sefa wari 4,400,000 i bɛ se ka dɔgɔkɔnɔ sara kalo kalo euro wari 573 bɛ san kelen ma walima kalo 18 euro wari 382 ni tila terrain sara la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye tunga lafiya ka hamina tɛ dɔwɛrɛ ye maliyɛn den minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka so kelen sɔrɔ ba Maliba o kɔnɔna la cogoya min na aw kan bɛn dɔnna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.